Amini joro o bana jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo sini jamana o kɔnɔna la ka se ka africainw ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express be i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga Chine jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma Mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana Mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 Mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma e frère cargo express ka i to Mali la yan nɔ ka wari ci ka taa Chine jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minan ci ko la cogoya min na. Bietene Afrikalo kile muga ani konaton samba fla ani muga nani amunu sogolendo ana Mali kona Mali kokan Mali kuna foni bololo soro fe obraja le nyatuma aw bismillah bi aka kuna foni olu keneka Abu Uzaifa ni bewe awile ko igo hale koni tayana kunungo Afrikalo kilimuga ani shigi anga jamana fama koni seba ya soro aleka alele koni kera feme karo ka fo bingani wale chama koni sababu munu bina anga jamana ba maliba akoro ya fanfela fo ata se Niger jamana fene uma wa o kofe bingani wale mi koni taraka nye shin force spéciale américaine ma tongo dugu konna la ni obe tongo Niger dugu konna la samba fla antani fla wakati alele fana kunyo o ataki koni kokoro madu walima o nyamine baga yere koni ali ni koni waliya ni koni karanga jamana fama fe kunungo kari Afrikalo kile muga ani shegi samba fla ani muga nani ama fo ala kanga jamana fama fanga se ali bi ala ka jamana basiki UNTM ni oye Union nationale des travailleurs du Mali ni o koni Mali barakelaw koni ka jekuluye Yakuba Katile ale tara kuraye ka ke femi karo ka fo UNTM yere koni nyemayi o kofe Hamadoun Ba ni ale koni be sina befula ale tara ka ke femi karo ka fo UNTM koni secrétaire général o kofe Basaro Haidara ni ale yere koni be SNIPIL konna ale tara ka ke secrétaire à la communication koni UNTM konna la wa o kofe Mohamed Traoré ale kera secrétaire à l'organisation et UNTM konnala Nuhum Siribe alekra secrétaire à la solidarité de l'UNTM ye Chorno Madani Chamni alebe ce MSS la aletara ka ke femme karo ka UNTM commission de contrôle fana koni nyemaye kasangani ni barano nu koni femme UNTM chede ko koko o jigi koni be aka barake to nyuma ani jabi nyuma koni soroli o la Colonel Suleiman Zoumia ni wakati na alede koni taraka ke sewu koni femi a zone de défense koni nyemai ale koni blela colonel Youssouf Oumaro Sise nola femi karokafo ni joro falembara koni ngerekera femi karokafo anga jamana chef d'état major général de l'armée de terre général de brigade ya konala Femiye Burkina jamana mauka kori barakela munu koni nana anga jamana konna la wala sa ka seka o sin koni do kori barakela koni ga nyoko nyeta kuta ani worola koni na mi temene kofe o yesena bolike kata tunguda industrie konna la wala sa ka seka ta abaro nyamada ani ka baro koni ke chokolaje u fe chogo ya mina o koni yala konna la u koni dawali bana kosobe walma u koni nimisi wasara kosobe kada kan wi aye ka fo baro ke tuku kan barake mun nyana ma ube ubulu bara koni mi ga keni sebe wa jabi
ɲumanw fana bɛ u ka baara la wa olu fana kɔni bɛ minɛn minnu kɔni t'u bolo ka taa n'a ye u ka jamana kɔnɔna la fɛn min ka dɔn k'a fɔ a minɛnw kɔni tabagaw ni a labaarabagaw kɔni ma deli k'a fɔ k'u ye dekun kɔni sɔrɔ a la o kama fɛn min ka dɔn k'a fɔ Sɔnba B Arsène ni ale kɔni ye Sofitex de Burkina ni o kɔni Burkina kɔribaarakɛlaw ka jɛkuluba kɔni directeur général ye ale ye o kɔni ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔribaarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnen la Tuguna baarakɛlaw kɔni fɛn min u fo kosɛbɛ ani ka u kɔni makutu kosɛbɛ u ka baara kɛcogo ɲuman na wa o kɔfɛ u kɔni bɛ ka jigiya walima u kɔni ye miiriya ta k'a fɔ ko bolodi ɲɔgɔnma ani baaraɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ Burkina Sofitex ani Mali Tuguna ni ɲɔgɔn cɛ. Mali ma vie Mali o ye ne ka ɲɛnamaya ye nin kɔni an ka jamana minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Maïga premier ministre ale kɔni ka gafe kura kɔni ni o ye a ka livre kura ye ni o tɔgɔ kɔni le Mali ma vie livre yɛrɛ kɔni lancement kɛra Sibirido maison de la presse kɔni na gafe in kɔnɔna la a bɛ kuma fɛn min ye jamana minisiri ɲɛma a kɔni ka parcours de kɔni kan a ka wagati tɛmɛlenw kan o ni a ka faso kanu min bɛ a la gafe in yɛrɛ kɔni bɛ taa fɛn min ka dɔn k'a fɔ page 304 bɔyanko la an ka jamana ministère de la protection civile ale kɔni ye fɛn min ye bolimafɛn dɔw di fɛn min ye Kulikoro direction régionale kɔni mani o kɔni ye a protection civile kɔni ye o minɛn ninnu kɔni bɛ tali kɛ moto minnu na bɛ fɔ olu ma tɛ Korea o 30 bɔyanko o kɔfɛ ambulance kelen min kɔni na kɛnɛya minɛnw kɔni bɛ a kɔnɔ minnu bɛ se k'a to maa minnu bɛ sirabakan kasara sɔrɔ ka se ka u tɔbɔtɔ ɲɔni u ka se dɔgɔtɔrɔso la o kɔfɛ citerne kelen min kɔni kɔnɔna la ji litiri 12 fana bɛ kɛ o kɔnɔna la min kɔni bɛ se ka kɛ dɛmɛ min fɛn min ka dɔn k'a fɔ kasara min masiba ko minnu kɔni bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ tasuma mɛnɛ ko o ni a ɲɔgɔnna caman kɔni na ni dɛmɛ ninnu di ko kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye walasa an ka jamana région fila ni o ye Kulikoro région ye u kɔni bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ togoya min na binganiw kɛlɛli la ani lakana kɛlɛli fo ka taa se sirabakan kasara o ni a ɲɔgɔnna caman ma. fɛn min Abdelkader Maïga ni ale yɛrɛ minɛlen kuno kabini marisi kalo tile 8 tɛmɛnen ni o bɛ taa dɔgɔkun 6 la bi ale kɔni ka kiiriw kɔni kɛra a minɛkun kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ fɛn min Imama Umaru Jara ni ale kɔni M5 RFP kɔni maa dɔ kɔni ye ale de kɔni taara plainte kɔni déposé fɛn min Abdelkader Maïga kɔni kama kuma dɔw kɔni ye fɛn min ye Abdelkader ale kɔni ye o jaw kɔni ta min bɛ taa fɔ heure 2 bɔyanko la k'o bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ minnu na a kɔni bɛ kuma fɛn min ka dɔn k'a fɔ fɛn caman kan M5 yɛrɛ kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ dekun minnu bɛ yen nɔ ani i ka dɔn k'a fɔ fɛn min an ka jamana minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Maïga o ni i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana finitigilakaw cɛ kɔni a bɛ kuma olu caman kɔni kan min yɛrɛ kɔni jaw taara fɛn min Abdelkader fɛ ka bila bɔlɔlɔsira olu kɔni sanfɛ ka sanga ni olu kɛli ye fɛn min Imama Umaru Jara ale kɔni taara plainte déposé Abdelkader kɔni kama i ka dɔn k'a fɔ fanga tigilamaw ka bolo kan o kama a ka kiiriw kɔni kɛra fɛn min ka dɔn k'a fɔ jumadon tɛmɛnen na min yira la a bɛna kalo 18 kɔni kɛ kaso la a bɛna bɔ ni kalo 6 kɔni juru ye a kana. An bɛ taa korokɔ fɛ yen ka sanga ni avril kalo tile 23 tɛmɛni san 2024 fɛn min ka dɔn k'a fɔ koro force de vivre maaw kɔni ye lasigiba dɔ kan min kɛra koro yɛrɛ salle de spectacle kɔni kɔnɔna la u ka sigi kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ u ye a yira k'a fɔ ka sanga ni sini tarata avril kalo tile 30 san 2024 olu kɔni bɛna bɔli kɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ koro dugu kɔnɔna la bɔliba min yɛrɛ kɔnɔna la u bɛ bɔ k'u ka dusumakasɛw an'u ka dusutɔɔrɔ kɔni yira fɛn min ye taji kɔni minɛli min bɛ kɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ koro sigibagaw la ka sɔrɔ u ma min u ma bɔ min yɛrɛ waleyaw kɔni bɛ kɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ koro finitigilakaw yɛrɛ fɛ minnu ka baara yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ koro fɛn min ye a dugu sigibagaw la kanani ma olu de kɔni bɛ k'a fɔ u b'u ka taji minɛ u la ni o kɔni dugudenw ka taji minɛ u la ka sɔrɔ u ma min u ma bɔ hali n'a sɔrɔ la préfet yɛrɛ kɔni ni o kɔni cercle préfet ale kɔni kun ye a fɔ ko waleya in ka dabila nka a ma dabila o kama ko sini tarata u kɔni bɛna bɔ ka u ka dusukasi kɔni yira wa u kɔni b'a kɛ u tɛ mɔgɔ lamɛn wa u b'a kɛ fo ka taa fɔ a ko kɔni dabila la wagati min na. Jumadon tɛmɛni avril kalo tile 26 san 2024 mɔptikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen la Bafɔn kɔnɔna ni o kɔni ye a dingɛ kɔnɔna ale ni Burkina fɛn min ka dɔn ka fɔ o kɔnɔna la maaw kɔni bɔra kosɛbɛ min kɔnɔna u ka bɔli kun tɛ dɔwɛrɛ k'u kɔni bɛ laɲini kɛ fɛn min an ka jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ u ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ fɛn min hectare 72 min kɔni tun kofɔra ko o bɛna di u ma fɛn min ka dɔn ka fɔ recensement kɔni kɛlen kɔfɛ ni o ma bɔ a sira fɛ u bɛ laɲini kɛ o ka bɔ a sira fɛ ka d'a kan olu dɔw kɔni sigi
sigilen no fɛn min ka dɔ ka fɔ mɔgɔ wɛrɛw de ka tɛrɛn na dɔw yɛrɛ kɔni sigilen no gouvernement yɛrɛ de kɔni ka tɛrɛn na nka minnu kɔni sigilen no maa wɛrɛw kɔni ka dugukolo sanfɛ o tigiw kɔni bɛ ka na ka u lawuli ka bɔ ni a dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ fanga ni ko wɛrɛw kɔni ye o kɔni ye a yira k'a fɔ ni a tagara yɔrɔ jan a kɔni bɛ se ka taga ɲɛsin ko wɛrɛw kɔni ma min yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ degunba ani masiba kobaw yɛrɛ kɔni ye o kama u kɔni bɔra ka damakasili kɛ k'u bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ fɛn min ka dɔ k'a fɔ laɲini min kɔni tun fɔra walima fɛn min ye layidukan min kɔni dira ni o kɔni kun ye hectare 72 ko in kun ye o ka se ka di u ma walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i sigiyɔrɔ kɔni sɔrɔ cogoya min na u ka bɔ fɛn min ye walitɛrɛnw ani fɛn min ye gouvernement yɛrɛ ka tɛrɛw kan ka se ka taa u yɛrɛ ta olu kɔni an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ bina ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sen an dolaci ka sanga ni kunungo kari avril kalo tile 28 sanba 2029 fɛn min ka dɔ ka fɔ demi-finale kɔni kɛnɛ ka Stade Malien ale ni Joliba AC olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati min kɔni kɛra Stade Mamadou Konaté kɔnɔna na fɛn min ye Stade Malien ale kɔni ye sebagaya sɔrɔ Joliba AC kɔni kan ni 2-1 kɔni ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso ka sanga na semaine nationale de la culture kɔni min bɛ na kɛ Burkina Faso ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ouagadougou dugu kɔnɔna la ni o kɔni a dugu kɔni faba ye o la fɛn min ka dɔ ka fɔ Burkina jamana ɲɛmaaw kɔni kɛlen don ka wele bila fɛn min ka dɔ ka fɔ fɛn min ye AES jamana bɛɛ lajɛlen ni o kɔni ye Mali ani Niger ka taa fara o kan walasa ka se ka dɔgɔkun kofɔlen kɔni la ɲɛnamaya ni a bɛ fɔ o kɔni ma fɛn min ka dɔ ka fɔ biennale culturelle. An bɛ taa Cadikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye ka sanga ni Cadi jamana ɲɛmaaw kɔni kɛlen kɔfɛ ka lamisɛli ta ka ɲɛsin Ameriki jamana kɔni fintigilakaw ma minnu yɛrɛ kɔnɔna u ye a fɔ ko u kɔni bɛ olu ka jamana fan dɔw la k'a sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo u ka kɛ o yɔrɔ la o kɔni kama dɔgɔkun furancɛ kɔni kɔnɔna la Ameriki jamana fintigilakaw kɔni ye tagali daminɛ ka bɔ fɛn min ka dɔ ka fɔ Cadi jamana kɔnɔna la dɔw kɔni bɛna sigi ka taa Ameriki dugu kɔnɔna la dɔw bɛna taga jamana wɛrɛw kɔnɔna la ni o dɔw bɛ se ka kɛ Moritani jamana kɔni ye an bɛ waati min na i ko sisan foyi kɔni ma perepere latigɛ nka a bɛ i n'a fɔ fɛn min ye Cadi jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ ka commencer ka nimisa u ka kumaw la ka d'a kan u ye a yira k'a fɔ ko olu m'a ɲini Ameriki jamana kɔni fɛ u ka taa ka bɔ u ka dugu kɔnɔna la. Kunnafoni kuncɛla ka sanga ni jumadon tɛmɛnen avril kalo tile 26 sanba 2024 nɛgɛ kanɲɛ 16 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 50 bɔyango kɔni ye fɛn min ye Madame Diallo Marie Claire Diallo ni ale kun ye inspecteur de police kɔni ye ni ale tun bɛ retraite la wa o kɔfɛ fɛn min adjudant chef Cheikh Oumar Diallo o ba kɔni tun ye ale ye ni ale yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ 15 ko commissariat de police la kunnafoniyaw kɔni ye a yira k'a fɔ ale tanyara ka bɛn ni jumadon tɛmɛnen avril kalo tile 26 nɛgɛ kanɲɛ 16 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 50 bɔyanko ye ka a si to san 71 la a ka tanyali sababuya yɛrɛ kɔni kɛra ni farikan jan dɔ kɔni ye min kɔni kuntagala janyana kosɛbɛ. Ayiwa ni ne bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw la aw k'an bɛn sini ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko kɔnɔ.